Mbalimaou, très urgent et très kabako. Ah, Mbalimaou, Kodo Karabi. Malien Beka, il prépare à ta plainte de France contre la. Billet, dimanche 23 octobre 2022. Malien Tchena Mousso, démissionné Makoroba, français Eureka, sénateur de Boraka Kumabi. Ko Makoronga Kumako, parce que Kolubolo, et Malien, ala et Malien Beka Kiti Bangebi. On le fait Malien ou Malien, qui a Mogore Sara Ninkelaina. Tchema Faga Mousoma Fagade. A bɛɛ préparé plainte la France contre la ne mɔgɔ France defacita Mali kɔnɔ bilaye anti yafima anti yafa i kɔ fana ma an b'o fɔ an tɛ nɔgɔ b'o la français yɛrɛ de ka sénateur bɔra bi k'a fɔ ko ja k'olu bolo ko mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ka terroriste dilan ka mɔgɔ faga ko ja ko France yɛrɛ de b'a kɔfɛ France ka denw de fana wulilen bɛ sa Macron contre la Malien o ye nouvelle fɔlɔ ye bonne nouvelle dɔ bɛ yen nɔ an ka armée bɛ ka exploit kɛ mais ka kuma fɛ yɔrɔ min na an ka sɔrɔsiw bɛ ka terroriste bombarder T-site armée bɛ ka accélération kɛ dɔrɔn ah Maliens bravo aux femmes bravo à l'armée malienne Maliens an ka to an ka transition kɔ ala ka barika don assimilé ala ka barika don transition in na ala ka barika don malien den bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali contre la an tɛ yafa tigi ma ala ka tigi kɛ ye ko fila ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ France fɛ ala k'o tigi ɲuman bɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ France fɛ ala ka na hɛrɛ kɛ o tigi mɔgɔ mɔgɔ bɛ France fɛ an tɛ yafa tigi ma an b'o fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu Maliens ko n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de bangera bi donc n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n b'a a yɔrɔ bɔ sisan ka yira aw la aw ka dɔn k'a fɔ mun de bɛ dugu kɔnɔna na bi n bɛna a fɛn bɛɛ bɔ ka yira aw la sans François ka conservatisme dɔ de kumana n bɛna bɔ ka yira aw la sisan nɔ voilà a ye n lamɛn dɛ donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna français ka entreprise mun tɔgɔ fɔra aw ɲɛna français ka sénat muso dɔ de bɔra mun bɛ baara kɛ u ka député bulon la français ka député bulon muso dɔ de bɔra sénatrice dɔ o de bɔra ka kuma sisan a ko min bɛ ka kɛ ko maloyala ko de don ko nin ye kumasulu ko de ko bɛɛ hakili la ko minnu bɛ sariya ko kɛlɛ la ko bɛɛ hakili la ko bɛ ka taa baga farasi sulamɛw ma k'olu ka biri k'olu k'u ɲɛda dabiri dɛ k'u bɛ ka taa baga sulamɛw ma faransi ko ja ko faransi yɛrɛ de bɛ ka terroriste dɛmɛ Maliens ne m'a fɔ ɲɛna ne sɔgɔmada na ne ma vidéo dɔ yira aw la Turki président fana bɔra k'ale ye kangari da Macron ye Turki président bɔra k'ale ye kangari da Macron ye ko terroriste ko min filɛ nin ko faransi de b'a kɔfɛ dɛ Maliens faransi bɛ ka terroriste qualité mun fana dɛmɛ terroriste minnu yɛrɛ bɛ adamadenw ɲɛnama minɛ k'i jeni ko état islamique ko Daesh dɛ ja faransi entreprise dɔ de bɛ yen nɔ ko Lagarde ja o de bɛ ka wari di olu ma américains y'u juger u y'u jɔ la u ye yafa deli américains fɛ ko k'u sutura Amérique ko parce que bi Mali ye fura bɔ ala ni Asimi Baraka la Maliens a ye dugawu don Asimi ye sa ala ni Asimi Baraka faransi lebura diɲɛ fan bɛɛ Maliens kulusen guloki de bɔra Macron na koyi américains ko k'olu bɛ ka siran koyi k'olu tɛ se ka Macron sutura k'u tɛ se ka faransi sutura américains bɔra k'u condamner américains ka bɔ k'u condamner sisan nɔ sisan affaire kɛra po ye sisan Turki président fana bɔra k'a yɛrɛ ko ka jɛ sisan bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini bɛɛ siranna faransi ɲɛ fagali fɛn fɛn kɛra ka taga Rwanda kɛlɛ minnu kɛra ani kɛlɛ minnu kɛra Biafra la a bɛɛ faransi de français ka muso min kumana n bɛna muso in kumakan kala sa aw n'an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens bɛɛ lajɛlen ka nin vidéo partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ a y'a partager bi vidéo ka di Maliens k'a fɔ aw ɲɛna rébellion fɛn fɛn kɛra fagali fɛn fɛn kɛra cɛ tɛ muso tɛ faransi de don siksi barabila baara banna koyi mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ dɛ français yɛrɛ ka député dɔ de bɔra ka nin kuma fɔ sa u ka sénatrice dɔ sénateur u ka sénateur musonin dɔ a bɔra a kumana a ko k'ale maloyara k'ale ye français de ko walayi k'ale kun ka sulu la ko n'a fɔra ko diɲɛ bɛɛ bɛ ka terroriste kɛlɛ ko faransi de bɛ terroriste kɔfɛ Maliens ko mɛn n'a ye mɛn tigila ye an ye dɔɔnin kɛ kuma la a y'a to n ka prévu bɔ k'u yira aw la an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens prêt parti. Le cimentier Lafarge reconnaît avoir collaboré avec Daesh. Lafarge plaide coupable aux États-Unis. Collaboration avec Daesh et le Front Al-Nosra, deux organisations terroristes auxquelles l'entreprise aurait payé 6 millions de dollars via sa filiale syrienne. Investissement pour 70 millions de chiffre d'affaires sur la même période. Mais c'est 10 fois plus que le groupe devra payer, l'équivalent de 790 millions d'euros d'amende. The sentence is well deserved because in 2013 and 2014, Lafarge made a deal with the devil. Clémentine Autain, vous avez tweeté dès hier soir, je crois, à l'annonce de l'arrangement américain. Vous reprochez leur silence aux autorités françaises.
Et je suis bien placée pour le reprocher parce que moi je siège à la commission des affaires étrangères, hein, déjà sous la précédente mandature j'y étais, et j'ai posé à de nombreuses reprises la question aux ministres concernés. Et c'est silence radio. Cette question-là, nous la portons, ma famille politique la porte depuis fort longtemps. Voilà. Et c'est vrai que ça me met en colère. Ni muso ye sénateur de a ko k'ale y'a kuma aborder ko munna ko diɲɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ ko faransi ye terroriste ye ko faransi tɛ ka se k'a yɛrɛ défend ko Macron tɛ ka na ni preuve ye mun bɛ k'ale yɛrɛ lasɔn ni muso in ye français ka député de a ko k'ale yɛrɛ dabali banna ni muso ko k'ale dabali banna k'ale ma mun faamuya ko diɲɛ bɛɛ de bɛ ka wuli tiriki président fana wulila vendredi don tiriki président ko k'ale ye Macron yɛrɛ wele dogo la sutarani na k'ale tɛ fɛ ka Macron lebu et le monde est fou. Wallahi, le monde est fou. Eh Allah, on fantani kule on ne be ka di saya mabi. Malien, tiki président ko kale kuma na Macron fait ka dese ko Macron mal lamé. Si ça, français era ka député do ne be ka boka kuma anga nyoro to lamé. Parce que je pense que la France devrait prendre des mesures fortes pour faire la lumière et pour accepter la confrontation avec la Farge sur un sujet si énorme. Et on ne peut pas faire des commémorations en permanence en expliquant qu'il faut lutter contre Daesh, le terrorisme islamiste, etc. Faire des leçons, y compris à ma famille politique. Mais la justice enquête. Oui, mais la parole, certes la justice enquête, mais il y a plein de sujets sur lesquels la justice enquête et où il me semble que la parole de la France peut exister. La parole de ministre peut exister pour dire des choses. Voyez. Or, on traque, je vais caricaturer, excusez-moi de le dire comme ça, mais j'ai l'impression qu'on traque le moindre mot, faits et gestes de l'ensemble des musulmans de France, qu'on accuse a priori d'être ceux qui vont faire grandir le terrorisme islamiste. Voilà. Ko sulame munu be France, ko français be ka baga oluma, ko lubu ga hijabu do. Aye mali karamogo be wole ku ga duwa do ha. Se ku ga duwa minena. Aye mali karamogo be wole ku ya duwa min do ko duwa minena. Anga karamogo baw buya aidara Seko Lassana Kane no ya anga président du mouvement Victoire Gloire ani Ousmane Siri Marani Aidara ani Imam Diko ani anga imamu be Maï Ouattara anga karamogo ba ala ka baraka do Maï Ouattara la ani Sako Wantaro Konate dobe no ko Konate wa be Sako voilà a toko bora wono quoi donc olu bela jele uyo do mi do Mali sulamaw aga do minena ha ko bimbe ka ke sulamaw kono ko sulamaw de terroriste ko jako France yere de be ka terroriste armée mo wore ma fo de français wore ka sénateur do dafo mena ayoro na bo ambe sigi amba yoro lambe anyo de fo anga Mali na ay asimi de mede asimi baraka de ne de Une entreprise. Des leçons, y compris à ma famille politique. Mais la justice enquête. Oui, mais la parole, certes la justice enquête, mais il y a plein de sujets sur lesquels la justice enquête et où il me semble que la parole de la France peut exister. La parole de ministre peut exister pour dire des choses. Voyez. Or, voilà. Ou ka ministre te ka kuma, ou ka foi te. Voilà, mais Imam Goïta, voilà, Goïta, Imam Goïta nga foli bale fanayi. Abdoulaye Goïta, Imam Abdoulaye Goïta. Voilà, aya la dire ni français ka blomba mugo do de tanto, anga nyor la me. Je vais caricaturer, excusez-moi de le dire comme ça, mais j'ai l'impression qu'on traque le moindre mot, faits et gestes de l'ensemble des musulmans de France, qu'on accuse a priori d'être ceux qui vont faire grandir le terrorisme islamiste, et que là, on a une entreprise avec laquelle un certain nombre de collectivités et l'État travaillent, qui donne des millions directement à Daesh. Vous vous rendez compte de la gravité des choses? Or là, je n'ai pas vu le tweet de Manuel Valls, je n'ai pas vu le tweet de Raphaël Antoven. Ils sont où? Ceux qui nous font des leçons de République en permanence. Voilà. Moi, je pense qu'il faut être... Avec Raphaël Valls nous faut comme Olumunu be bo dongo do manamana kan fola ko bi ko na fora ko be ka sulamaw de ibolo do sulamaw de la ko sulamaw de terroriste ko ala ye tien bange bi ko sulamaw ko français yoro ka entreprise ala ko français ka entreprise de minena bi ko ni malo ala ko di ko français mo ba be man kunebe ko français mo ba be kera boboye ko français ka ko be mi kay boka kuma ko mun de kera dugu no ko dugu wuli to do ha ko français ka ko dugu wuli to la do ko français de bolo minena plan kono asime français le boudron français to wurgutura ka daga fe depuis asime coup de poing di asime ka ku ka faringoyi Mike Tyson mini goshi be bi ne asimi goshi ni bi na ite wuli ble asimi kure teti do di asimi makoro me ka terundurun ga binde ni makoro bina ni makoro ka be wuli abe tla ka bindu ma tuguni alvitri ko c'est fini ko combat bana
ka Assimi bolo ta ka korota ko Assimi a gagné le combat awa bara bana peu France le burakoi France ga denw yɛrɛ de c'est à dire que France ga denw yɛrɛ de bɛ ka bɔ ka kuma bi donc faut malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka bɔ voilà donc voilà malien n b'a yɔrɔnin bɔ ka yira aw la sisan nɔ conséquent avec laquelle un certain nombre de collectivités et l'État travaillent, qui donnent des millions directement à Daesh. Vous vous rendez compte de la gravité des choses? Or là, je n'ai pas vu le tweet de Manuel Valls, je n'ai pas vu le tweet de Raphaël Antoven. Ils sont où? Ceux qui nous font des leçons de République en permanence. Donc moi, je pense qu'il faut être conséquent et sérieux quand on veut lutter contre le terrorisme islamiste. Sur votre plateau, Monsieur Cohen, sur France Inter, peut-être... Comme quand Ambeka Dien Bela Ouli, quand terroriste ko kelela, comme ko sérieux be oro jumen nasa. Quand ka Dien Bela mobiliser, quand a sous la bo, ko ka français sous la bo, ko ka ta Dien fambe. Ala ko na fura bi ko ja ko théâtre body ko ja ko français be théâtre body la ko ja ko français be ka galon tigɛ français ka denw ye ko français be ka galon tigɛ diɲɛ ye awa ko français bolo minɛ na balan kɔnɔ ko ni ye maloya la ko de ye an ka kuma tɔ la mɛ. Vous en souvenez-vous? Mais une fois que vous avez reçu Manuel Valls, on se souvient bien, je prenais mon petit déjeuner, j'ai failli m'étouffer, et Manuel Valls a dit que moi, j'avais noué des accords avec les frères musulmans. Et personne n'a rien dit sur le plateau. Vous voyez un peu le niveau de délire. Donc moi, j'ai pas noué des accords avec les frères musulmans. D'ailleurs, ça serait breaking news, parce que une femme nouant des accords avec les frères musulmans, ça serait quand même merveilleux. Défiler avec eux, Clément Pinotin, c'était de ça. Donc. Moi, j'ai jamais pris, pas avec des terroristes. Pas avec des terroristes. Avec des frères musulmans. Pas avec des terroristes. Pas avec les frères musulmans, oui. Je ne suis pas l'allié des frères musulmans et tout le monde le sait, je ne noue pas des accords. En revanche, Monsieur Valls, et vous auriez pu lui dire, lui, il prend le thé avec des dignitaires saoudiens, ça ne lui pose pas de problème. Et sur l'affaire Lafarge, comme sur le reste, on ne les trouve pas. Donc, je mets juste la colère un peu comme ça, parce que je pense que quand on veut être sérieux pour lutter contre le terrorisme islamiste, et il faut l'être, alors il faut voir ses ramifications, alors il faut investir dans le renseignement, alors il faut être capable de mettre des moyens humains pour accompagner toutes les familles de ceux qui sont embrigadés. Ça suppose des actes forts et pas simplement des discours à des moments de commémoration. Quand on veut que terrorisme kele, ko terrorisme keleli te dai, ko terrorisme keleli, ko oye kewale di. Mais qu'est-ce qui d'abord la kat micro ta kebe terrorisme kele? Côté terroriste kelali ye de ko terroriste kelali ye ka kɛwale de kɛwale mba yira kebe ka terroriste kɛlɛ video in memolo ni mɔgɔ mago wala ne b'a ci a tigi ma a bɛ n ka WhatsApp la donc ni mɔgɔ mago bɛ video na ne bɛ video in bɔ ka do tigi ma et puis ko ma ba hali bi tuguni malien ka yira aw la ka fɔ perebu caman de bɛ ka yira ka fɔ ko Faransi de bɛ ka terroriste financer Faransi de bɛ ka don ni manamana ko bɛɛ la hali italien ka ɲɛmɔgɔ dɔ de la ka wuli Faransi contre la o yɔrɔ fana filɛ n b'o bɔ k'o yira aw la. Vergogna. I responsabili, Emmanuel Macron, sono quelli che hanno bombardato la Libia perché gli dava fastidio. Donc, a bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ ye dɛ. Donc, a fɔ aw ɲɛna, an bɛ yɔrɔ min na bi, voilà, n b'a yɔrɔ tɔ bɔ ka yira la sisan nɔ. In campo energetico con Gheddafi, esponendoci al caos migrazione nel quale ci troviamo. Vomitevole. E chi, come la Francia, continua a sfruttare l'Africa stampando moneta per 14 nazioni africane sulle quali applica il signoraggio. Voilà, avec un italien canadien, où t'as Afrique ci, ko ka nga war beta ka be ku ka nga war système monétaire ko France ya be maîtriser ta ka betaille. Donc malien o te bene ko fe ka bala, mena yele ko kuma do fo ogena. France président Emmanuel Macron ako américain nga président ma ko olu kume irisu ka gazita wari hake mina ko olu ye I banku te irisu ka gazita ko américain me ka gazi fere olu ma prix mina ko te triaye o ye Emmanuel Macron yɛrɛ kumakan ye minnu wɔrɔ bɔ k'u kala aw n'an bɛ jɛ k'u la bɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na a ye Emmanuel Macron lajɛ a bɛ ka Amérique président classé cogoya min na. Et donc on va dire avec beaucoup d'amitié à nos amis américains, nos amis norvégiens, vous êtes super, vous nous fournissez de l'énergie, du gaz, mais il y a un truc qui ne peut pas marcher très longtemps, c'est qu'on ne peut pas payer, nous, le gaz 4 fois plus cher que vous le vendez à vos industriels. Parce que ce n'est pas tout à fait ça le sens qu'on donne à l'amitié. Malien, aw bɛɛ lajɛlen ni kuma ni mɛ yan u ko k'u tɛ irisiw ka gazi fɛ Macron ko k'ale tɛ irisiw ka gazi fɛ u bɛɛ y'u bɔ irisiw ka gazi la ni irisiw bɛ gazi feere Faransi ma 20 euros ni irisiw bɛ gazi feere Faransiw ma an ka kɛ gazi bɛ feere i n'a fɔ a b'a feere système min na an ka kɛ Faransi bɛ 100 euros don irisiw ka gazi la u ko k'u tɛ irisiw ka gazi fɛ
Francisco côté voilà Francisco côté irisu ka gazi fait si ça irisu ou y a sanction que irisu ka américain nana ni gazi o ka sɔrɔ France be gazi san kɛmɛ irisu bulu américain nana ko ayi ko France ba san kɛmɛ naani de sisan ko kɛmɛ naani et kɛmɛ saba irisu kun bɛ gazi feere olu ma 100 euros olu ko non k'u tɛ irisu ta fɛ juguya bulu k'u bɛ américain de ta fɛ américain ko bon k'an yɛrɛ ma gazi feere aw ma ko mais k'an b'a feere kɛmɛ naani de k'a sɔrɔ olu kun b'a san irisu bolo kɛmɛ di donc Macron bɔra ko de fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n tɛ teriya ye dɛ ko américain bɛ ka mun kɛ européen na ko teriya tɛ ani norvégien ko teriya tɛ nin ye dɛ ko olu bɛ u ka gazi feere k'a prix yɛlɛ fo siɲɛ 3 nin tɛ ka gɛlɛya yɛrɛ ɲini ka si ka ko juguya c'est à dire ko ni danga wula sɛ ko a bɛ don muru jago la o de kɛra Macron ta ye Macron mago sara Macron ta tiɲɛna Macron kɛra ye ko kelen ye n y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna koyi bilayi a y'a yɔrɔ lajɛ Macron diminenba de bɛ sisan nɔ Faransi wulilen bɛ ko Macron ka fanga bila ko gazi prix yɛlɛla ko courant prix yɛlɛla ko fɛn bɛɛ prix yɛlɛla Faransi Macron dimi kojugu ko tiɲɛ na ko k'u y'ale tɔɔrɔ dɛ ko k'ale k'i ba irisu ka gazi la ko sisan ko bɛ ka gazi prix yɛlɛ Faransi fɛn bɛɛ prix yɛlɛla Faransi hali ni bɛ daji tu f'i ka wari sara donc maliyɛnw là j'ai blagué donc maliyɛnw n b'a yɔrɔnin bɔ ka yira la Macron bɛ u yɛrɛ ma bɛ kɛlɛ la koyi a ye nin yɔrɔ lajɛ. Et donc on va dire avec beaucoup d'amitié à nos amis américains, nos amis norvégiens, vous êtes super, vous nous fournissez de l'énergie, du gaz, mais il y a un truc qui ne peut pas marcher très longtemps, c'est qu'on ne peut pas payer, nous, le gaz 4 fois plus cher que vous le vendez à vos industriels. Parce que ce n'est pas tout à fait ça le sens qu'on donne à l'amitié. Macron meni ka kasi ko ka ayan bakate irisu ka gazi fe ka fana be ka ta gazi prix yele awma ko e ko nte teriya ere ka ko kanye teri de ko me ka be ka gazi fere awma prix mina ko te teriya prix ere ko nte teriya ere ka ona ngani ko nte teriya ko nte ko jele nye fiew chema fo musuma fo Macron yere de bora ka fo sanno a bela jele ya metisa donc malien o woro te ko fe ka bala nyode fo bela jele ngena ay bonne nouvelle munu soro mena do woro la ko nyefo rapidement yananga ta nyefe ka nyefo onyena ambe woro na sanno ko entre 15h et 16h quand les femmes ont effectué des frappes à Argou à 40 km de l'est de Tessit malien ko anga surasu meka kuma fo woro na sanno anga surasu be bombardement na ou be shi bombardement na ka tile bombardement na insécurité be kita sara la o tien insécurité be kaisara la o tien insécurité be yoro la chamana o tien mais wallahi armée be ka seko ke akara jigi armée la ni ko kibika yere ma horonya ta billahi degun do bi soro degun amba barake nyogo fa be nya choya mina o korote ko degun me mununka kanto lu deme ama nyina nga fama o fe ugu agrito kita kaula ugu agrito seko kaula ugu agrito tamuktu kaula ugu agrito kai kaula kenyeba kau kita kau o strashi maimbi président Simi mais i ka baara ka ɲi an b'i kɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ fana ka transition in dɛmɛ maliyɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ye information min sɔrɔ an y'o de fɔ an na sisan n ko bi video ka di a ka di i b'a fɔ ko libarani n bɛna yɔrɔ dɔ fana bɔ k'o yira aw la aw ni an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ aw ɲɛna ko an bɛ yɔrɔ min na bi révélation caman de bɛ yen ka yɔrɔ la k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ka mɔgɔ fagara nin guerre in na ayiwa terroriste tɔgɔ ye kelen de Faransi diɲɛ bɛɛ bɛnna kan sisan ko Faransi de bɛ ka état islamique dɛmɛ maliyɛnw aw yɛrɛ ka tiriki président lajɛ tiriki président ye mun fɔ Faransi ma aw ni an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na bilahi Faransi bɛ ka mun kɛ n'a bɔra kalama don o don a bɛ kasi Faransi tiriki président mun fɔ Faransi ma n bɛna yɔrɔnin bɔ ka yira aw la kumakan damadama dɔrɔn aw yɛrɛ bɛna faamuya sisan nɔ voilà a yɔrɔ filɛ nin tabii Fransa'nın başı fakat DAEŞ'e karşı DAEŞ'e karşı göğüs göğüse sahada mücadele edip zafer kazanan tek ülke olmamıza rağmen aksi yönde ahlaksız suçlamalara maruz bulunuyoruz. A bɔra a bɛ ka kuma u ka kan de la a bɛ ka yira k'a fɔ Faransi de bɛ u ka terroriste minnu minɛna fɛn na ko Faransi compagnie bɛ ka baara kɛ n'u ye k'ale ye Macron avisé ko mais ko Macron m'ale ka kuma lamɛn ko bon k'a ko kɛlen filɛ po ye bi o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la tuguni Erdogan ye fɛngɛ dɔw fɔ Faransi ma n bɛna o yɔrɔ fana bɔ k'o yira aw la maliyɛnw n y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na Erdogan voilà. Voilà, yɔrɔ filɛ nin n b'a video bɔ ka yɔrɔ la tout de suite aw ni an ka jɛ k'o labɛn ɲɔgɔn fɛ
tabii Fransa'nın başına beladır. Macron'la Fransa aslında çok tehlikeli bir dönemi yaşıyor. Donc kangar dara makoronye kangar chaman dara makoronye mais mala mebi mais ala ya libu bi anyo de fo bela jelina mo niga mo fagara mali nord la iga mo fara yoror la begi préparer be kata plainte do France contre la tiete muso tie France de do bora ko video tellement ndege ka ira o bela jelina ka fo la victoire est au peuple africain et au peuple malien. Vive le Mali, vive la transition malienne. Nine kundo malien. Yananga bo video la, mena prévu do fana boko ira aula. Yananga tanya fe, nyo de fa bela jena. Kono ambeta ambesi. Mais ala debe Mali fe, akira be Mali fe. Malien chi kana découragé de. Voilà, orofle oro la. C'est la première fois que Recep Tayyip Erdogan s'en prend nommément au président français. Sayın Macron. Monsieur Macron, vous n'avez pas fini d'avoir des ennuis avec moi. C'est la France qui a tué 1 million de personnes en Algérie. C'est la France qui a tué 800 000 personnes au Rwanda. Sachez une chose, vous ne pouvez pas nous donner de leçons d'humanité. À l'origine du conflit, des gisements d'hydrocarbures en C'est la première fois que Recep Tayyip Erdogan s'en prend nommément au président français. Sayın Macron. Monsieur Macron, vous n'avez pas fini d'avoir des ennuis avec moi. C'est la France qui a tué 1 million de personnes en Algérie. C'est la France qui a tué 800 000 personnes au Rwanda. Sachez une chose, vous ne pouvez pas nous donner de leçons d'humanité. À l'origine du conflit, des gisements d'hydrocarbures. Donc, Malion, yananga bo video la, mena yorondo fana boko ira aula, ala ka barga do malla, nyo de fa bela jenna, ni wo kibe blanc malla tro, ala bi libudo. Donc, mes vidéos blanc orola, adjana, plus de 20 minutes. Donc, akambe, ciao ciao.